ne balimaw an b'a fɔ ko fanga tɛ dan kelen Maliba kɛra anw ta ye fanga tɛ dan kelen Maliba kɛra anw ta ye k'a daminɛ Kayi fo Kidali a bɛɛ seginna Danbe kɔnɔ k'a daminɛ Bagunu i y'a faamuya b'a la fo Kulukɔrɔ a bɛɛ kɛra Mali ta ye k'a daminɛ i y'a faamuya b'a la Tokyo fo Lahara Mali territoire bɛɛ kɛra an ta ye fanga tɛ dan kelen Maliba kɛra anw ta ye denw tɛ kelen ye dɛ cɛw fana tɛ kelen ye jigitugu masa Asimi Koyita an bɛ yɔrɔ min na komi bi i y'a faamuya b'a la Kidali bɛ Mali bolo an bɛ yɔrɔ min na komi bi i y'a faamuya b'a la an ka armée bɛ Kidali fan tan ani naani bɛɛ lajɛlen na Mali contrôle bɛ Kidali fan bɛɛ fɛ alhamdulilahi rabil alamin ala ka Asimi sara i y'a faamuya b'a la ala ka an bɛɛ lajɛlen sara n'an y'an jɔ an jɔyɔrɔ la an bɛ bonya n'an kɛra an yɛrɛ fɛ an gasi bɛ sigi wa k'a fɔ aw ye bonne nouvelle min bɛ yen k'a daminɛ Kayi fo Kidali a bɛɛ kɛra Mali ta ye maa si tɛ taa molobaliya kɛ an na tuguni ka marifa ta ko Azawadi Kukala Wadi a donna ta bɔra ta i kana tɛmɛ n ka territoire la i kana taa ye Musa Mara tagatɔ la mɔgɔ bɛ faga u banna pewu Mali de bɛ ka Mali fan tan naani bɛɛ lajɛlen contrôle bi an b'a fɔ ko alhamdulilahi rabil alamin i y'a faamuya b'a la ni maa ma sa ko bɛ juru b'i la ala ka barika don Asimi na a y'a fɔ a y'a kɛ n ye video joli kɛ yan n y'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ye ko sali fitinin bɛ kɛ Kidali an bɛ sali fêter Kidali mais an tɛ kuma an kun fɛ o n'an kumana dɔrɔn an bolo b'a kisɛ de kan n'an ye fɛn fɛn bɔ an da kɔnɔ tan don kelen t'a jɛ n ye video joli kɛ yan n ko an bɛ sira la ka taa an bɛ sira la ka taa i y'a faamuya b'a la avion i jɔ n ka avion nombre f'aw ye i jɔ n bɛ avion nombre f'aw ye sɔrɔdasi 10,000 ani 600 i y'a faamuya b'a la dɔw bɛ duguma dɔw bɛ sanfɛ n ka cɛ Mali kɛra an ta ye sɔrɔdasi 16,000 dɔw bɛ avion kɔnɔ sanfɛ dɔw bɛ duguma i y'a faamuya b'a la Mali fan tan naani an bɛ k'a bɛɛ sécuriser an bɛ k'a bɛɛ récupérer an bɛ k'a bɛɛ minɛ sɔrɔdasi 10,000 olu bɛ wuli ka jɔ la bi a ka bon hakili ma olu b'u sen ka su ni tile ka faso segin a Danbe kɔnɔ i y'a faamuya b'a la sɔrɔdasi 10,000 n'an bɔra yen nɔ avion 28 olu bɛ sanfɛ avion 28 olu bɛ sanfɛ i y'a faamuya b'a la ka susuli kɛ k'u to sanfɛ ka kɔlɔsili kɛ ka Mali récupérer avion 28 olu bɛ sanfɛ jigitugu masa walahi y'an jigi fa bilahi ye anw sutura walahi y'an segin an Danbe kɔnɔ avion 28 olu bɛ sanfɛ olu bɛ ka jamana récupérer i y'a faamuya b'a la avion 28 drone 6 olu bɛ sanfɛ olu bɛ ka susuli kɛ olu bɛ ka filmeli kɛ olu bɛ ka kɔlɔsili kɛ olu bɛ ka Mali lakana drone 6 olu bɛ sanfɛ n ka cɛ bilahi baara d'a dɔnbaga ma faso di mɔgɔ ma mɔgɔ min b'a faso fɛ faso di mɔgɔ ma Danbe bɛ mɔgɔ min na Asimi Koyita miyanka kɛ halala miyanka den halala muso ɲuman den maliyɛnw ko i y'a faamuya b'a la bilahi ko baara bɛ ka kɛ maliyɛnw ko k'a fɔ ye ko baara bɛ ka kɛ drone 6 olu fana bɛ sanfɛ ka fara avion 28 kan i y'a faamuya b'a la blindé 1,030 blindé 1,030 olu bɛ duguma o bɛ yɛlɛ kulu sanfɛ o bɛ cɛncɛn fara o bɛ boli ji duguma o bɛ boli ji sanfɛ blindé i y'a faamuya b'a la 1,030 olu bɛ duguma Asimi Koyita non ko bilahi tellement que cɛ ko ka diɲɛ kɔ i b'a fɔ ko min ka taa minɛ ka jeni ka ɲimi ni dun y'a minɛ ka jeni ka ɲimi o y'an bolo bɔlen Mali ko la tellement que cɛ b'a faso fɛ Danbe b'a la Mali bɛ ka segin a Danbe kɔnɔ blindé 1,030 ni kɔ olu bɛ duguma depuis o don n y'a fɔ n ka video kɔnɔ n ko an ka armée bɛ ka taa tan de k'a daminɛ Bagunu ka taa Kulukɔrɔ ka bɔ Kayi ka taa yan fɛ an bɛ ka taa tan de jama sɔrɔdasi i y'a faamuya b'a la sɔrɔdasi 10,000 ni kɔ i y'a faamuya an bɛ ka dugumala sanfɛla an bɛ ka taa dɔrɔn fo Algérie frontière la ka Mali bɛɛ k'an ta ye n y'a fɔ yan information à la source race balayera du l'homme tranquille depuis Paris i y'a faamuya b'a la min ye ser combat i y'a faamuya b'a la o 124 o fana bɛ duguma ser combat o den 100 i y'a faamuya b'a la ani 24 o fana bɛ duguma den 124
y'a faamuya bala baara bɛ ka kɛ bɛn a ka bon hakili ma wa maliyɛn bɛɛ k'i hakili sigi komi ŋɔmiyirana mɔden à partir de hier Kidali ye Mali de ta ye y'a faamuya bala jadisi fɛn fɛn tun bɛ an y'a bɛɛ bo kɛnɛ da y'a faamuya bala bin kɔnɔ ye jadisi fɛn fɛn tun bɛ an y'a bɛɛ kun ci k'a bɛɛ da faga Kidali ye Mali de ta ye bi a soso cogo t'a la bɛɛ ye image ye o an ka avion tun bɛ sanfɛ ka contrôle kɛ y'a faamuya b'a la jadisi fɛn fɛn tun bɛ k'a bɛɛ faga wa an ka sɔrɔdasiw bɛ an ka y'a faamuya an ka préfets bɛ an ka fɛn bɛɛ bɛ Kidali an donna Kidali an ye Kidali récupérer ka Kidali minɛ Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen b'an tɛgɛ kɔnɔ bi molobaliya o tɛ se ka kɛ an na y'a faamu Ala ka barika don Asimi na sɔrɔdasi 16,000 olu b'u sen kan olu bɛ ka Mali jamana bɛɛ récupérer Mali territoire bɛ ka bɛɛ récupérer avion 28 olu bɛ sanfɛ blindé 1,000 ni kɔ olu bɛ duguma drone 6 olu bɛ yen i y'a faamuya blindé 100 ni kɔ mais baara banna o blindé 1,000 ni kɔ an bɛ ka taa dɔrɔn an bɛ taa k'an sigi Algérie frontière la ka k'an sigi yen ka k'an sigi Algérie frontière la ka satellite bila yen ka radaru bila yen ka satandew bila yen ka kan belebeleba sigi Kidali o de baara daminɛtɔ filɛ nin ka taa kan belebeleba sigi Kidali ka minɛn sugu bɛɛ bila yen parce que kɔrɔnfɛla in ka bon ka tɛmɛ Mali fan bɛɛ kan n'an ye Kidali minɛ ni minɛ cogo la k'an de bɛna taa sigi yen i y'a faamu ne balimaw an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen depuis an ka avion donna Kidali i y'a faamuya bala Robert ka ɲɛmɔgɔ n'o ye SEMA mɔgɔw ka ɲɛmɔgɔ a bɔra ka communiqué dɔ kɛ i y'a faamuya bala ko bɛnkan min bɛ olu ni Mali cɛ ko Mali ye sariya sɔsɔ ko Mali bɛ k'olu provoquer ko Mali donna olu ka territoire kan ni mɔgɔ y'i fa dulɔ la i b'a manamanakan de fɔ bilahi ni mɔgɔ y'i fa dulɔ la i b'a molobali dɛɲakan de fɔ an ka jamana an ka territoire bilakɔrɔ fara 3 ka t'i sigi i y'a faamuya b'a la ko anw ka avion taara ko ka population lakana non ko anw ye sariya sɔsɔ ko an man ka don olu ka territoire kɔnɔ tan an man ka don olu ka jamana kɔnɔ tan bilahi i sigi ye fɛn bɛ yɛlɛ i la ɲin tɛ fɛn min da kɔnɔ an bɛ kisɛ de nun fɛ fu zɛmɛ i sigi ye an ka jamana bilakɔrɔ fara 3 n'o ye SEMA ɲɛmɔgɔ ye depuis avion tɛmɛna dɔrɔn a sina ka girin ka bɔ ka communiqué kɛ ko diɲɛmaw k'a lajɛ dɛ ko Mali bɛ k'olu provoquer ko Asimina ka jama bɛ k'olu provoquer ko an ka avion bɛ ka don olu ka territoire sanfɛ i bɛ k'i ka communiqué intéressé diɲɛma minnu na olu bɛɛ ka misɛn bilahi olu bɛɛ k'u ka misɛn Mali kɔrɔ bi ni se tun b'olu ye Mali tun t'u fili kɛnɛ ma n'u tun bɛ se ko la Mali t'u gɛn aw bɛ k'aw ka communiqué aw bɛ ka intéressé kɔnɔ k'u de la Kidali a bɛ kɛ Mali ye diyagoya walima an da joli ma walima an kunkolo ni piki walima an su i ka communiqué ni kɔnɔ k'u bɛɛ de kelen ye ni mɔgɔ halakira i t'a dɔn i bɛ min kɛ ni mɔgɔ ta tiɲɛna i t'a dɔn i bɛ min fɔ bilakɔrɔ ka t'i sigi an yɛrɛ ka dugukolo an fa jamana ko anw ka avion donna olu ka territoire kɔnɔ kɔni nin bolo buwa de tɛ fanga la dɛ kɔni a tɛ nin kun na ko hali bi ko buwa de bɛ yen Asimi de bɛ yen k'a daminɛ Kayi fo Kidali a bɛɛ ye maliyɛnw de ta ye cɛ tɛ se ka minɛ maliyɛnw na a y'i sigi yen fɛn bɛ yɛlɛ i la ɲin tɛ fɛn min t'a kɔnɔ ko anw donna aw ka territoire kɔnɔ ko anw tun man ka don yen ko bɛnkan ni an ka jamana ko bɛnkan an bɛ mun bɛnkan de bɛ yen a bɛ minɛ de diyagoya k'a kan ta ye diyagoya ni mɔgɔ min ma kɔntan b'i kun ci k'i da fara kuma fa na ba filɛ an ka jamana bilakɔrɔ fara 3 ka t'i sigi ko an ka avion man ka tɛmɛ yen ko an man ka taa jamana kɔnɔdenw lakana ko yen ye olu ka territoire de bataraden falen bɛ dulɔ la kafiri ala jugu i sigi yen nɔ i ba bɛ su wolo bilahi i ba ka wolo bɛ kɛ fu i sigi yen masakɛ min bɛ jamana in kun na kan t'ale bolo dɛ Mali bɛɛ bɛ kan ta ye de ni jamana i bɛ mara bilahi ni ma marifa bila bilahi an b'i kunkolo ci yan a bɛ marifa bila de k'a kɛ komi Kayikaw k'a kɛ komi Bagunukaw k'a kɛ komi maliden tɔw a n'aw t'o de fɛ an b'aw bɛɛ kun ci k'aw da fara yan aw ka droit de l'homme nɔgɔlen den ninnu o tɛ se ka foyi kɛ Mali la bi aw ka droit de l'homme zo ninnu sariya sosola ninnu kalabancɛ ninnu paga tɛ se ka kɛ Mali la bi minɛn min b'an bolo a tɛ Faransi bolo Mali bɛ se ka Faransi ku tigɛ bi hɛrɛ bɛ si hɛrɛ bɛ tile
hal min tɛ faransi ye mun de bɛ faransi bolo nucléaire ba kɛmɛ non nucléaire kɛmɛ o de bɛ faransi bolo nucléaire kɛmɛ et satan de b'an bolo yen a kelen bɛ se ka nucléaire kɛmɛ ci satan de b'an bolo yen k'an bɛ yɛlɛ ninnu na de bilako ka t'i sigi ka communiqué kɛ ko bɛnkan min tun b'olu ni Mali cɛ k'an ye sariya sɔsɔ an man ka tɛmɛ olu ka territoire sanfɛ nin cogo la an ka avion man ka don Kidali nin cogo la la ilaha illallah n'i ye dulɔ min i b'a manamanakan fɔ Kidali kɛra Mali ta ye Kidali Mali territoire don n'i ko Kidali b'a fɔ Mali e bɛ t'i sigi k'a ka territoire ye molobaliyaw tɛ kɛ tuguni ka taa sigi ka fɛti kɛ ka Mali politisiyɛnw kumasuludenw wele ka t'u fara aw kan Kidali drapeau Azawa drapeau bɛ ta tagama bɛ kɛ Mali drapeau kan Mali drapeau bɛ siri fali la ka tasuma kɛ o la o banna pewu n'aw ko k'a bɛ fɛti kɛ yen bilahi an b'aw bɛɛ bombarder Azawa drapeau tɛ dulon Kidali tuguni i y'a faamuya b'a la Mali politisiyɛn minnu tun bɛ taa sigi a kɛnɛ kan Kidali Mali tilatɔ la Mali bɛ ka dɔgɔya ka taa sigi o kɛnɛ kan n'a ye cɛ cɛ a kɛnɛ kan an b'aw bɛɛ faga ye depuis kunu an tɛmɛna ye mɔgɔ minnu ni hɛrɛ b'u kɔ ni c'est-à-dire que n'u baw da lafiya kama depuis an ka avion tɛmɛna ye mɔgɔ minnu ka kegu olu taara Mali drapeau ta Azawadi mɔgɔ minnu ka kegu depuis avion ye munumunu ko kelen kɛ ye a dɔw taara Mali drapeau ta ka Mali k'an ka tenue dɔ k'u jɔ n'a ye a filɛ ɲɛ b'u la ninnu ka kegu ninnu bɛ ko kalama ninnu b'a dɔn ko solution t'a la tuguni ninnu b'a dɔn ko n'u m'a bila u bɛ taa lahara de a mɔgɔ minnu ka kegu olu y'u yɛrɛ kɛ Maliyɛn ye déjà mɔgɔ minnu bɛ ko kalama olu ye Mali drapeau ta ka Azawa drapeau ka tasuma k'o la ka Mali drapeau ta k'i jɔ n'a ye depuis avion tɛmɛna o y'a dɔn ko tulonkɛ tɛ yen tuguni o taara Mali drapeau ta k'u jɔ n'a ye ninnu de tun bɛ Azawa drapeau ta k'olu bɛ passeport dilan k'olu b'u ka wari dilan aha i y'a mɛn i y'a faamuya b'a la a bilan t'a bila a ka suma de depuis avion tɛmɛna ye ninnu ye Mali drapeau ta k'u jɔ ko Asimi an tɛ Azawa de ye wa Azawa drapeau t'an bolo an démissionnaire anw ye Maliyɛnw de ye wa Asimi an b'i ko fo tan dɔ wɛrɛ fana nana Asimi Koyita vive Asimi Koyita bilahi aw b'a bila mɔgɔ minnu tun b'a la ko Mali ka tila bi n'olu de b'a la ko vive Asimi baara banna o bilahi baara banna pewu mɔgɔ minnu tun b'a la k'olu ye Azawa de ye k'olu bɛ n'u ka wari dilan k'olu bɛna Kidali kɛ u ta ye bi olu de b'a la ko vive Asimi cɛ ka kɛ cɛ ye quoi bilahi Asimi y'anw jigi tugu y'an jigi fa baara bɛ ka kɛ lafiya bɛ ka na Mali territoire bɛɛ bɛ ka kɛ an ta ye Mali territoire bɛɛ bɛ ka kɛ an ta ye Azawadi mɔgɔ dɔw olu y'a faamuya olu ka kegu i y'a faamuya b'a la Ala ye olu da hɛrɛ kama caman bɛ ka muruti bi vive Asimi caman bɛ ka Mali drapeau ta ka Azawadi drapeau k'o jɛni nin t'a kɛ cogo di i ma Azawa drapeau bila an b'i kun ci k'i da fara wa n'an ye marifa ye mɔgɔ fɛn fɛn bolo depuis bi ma se Asimi ye bɛɛ wele Asimi bɔra ka communiqué kɛ ko an tagatɔ de Kidali marifa bɛ fɛn fɛn bolo a ye marifa bila mɔgɔ fɛn fɛn de murutilen don a ye muruti fari da aw ka kɛ ko Maliyɛn tɔw n'an ye cɛw cɛ sɔrɔ i y'a faamuya b'a la marifa b'i bolo an bɛ taga min b'o kan jigitugu masa baara bɛ ka kɛ a bɛ ka ye fana kunu walahi anw lafiyara kunu an jigi sigira kunu anw sewara kunu maliden bɛɛ nisɔndiyara bilahi Kidali tɛ minɛ n'a ma minɛ dɔw ka ɲakumu kan Kidali tɛ sɔrɔ i y'a faamuya ni dɔw ma taa lahara Kidali tɛ minɛ i y'a faamuya b'a la ni dɔw wuluden ma tigɛ Sema ɲɛmɔgɔ i sigi barika tɛ aw dɛmɛbaga la kuma ma se Sema yɛrɛ ma mɔgɔ min tun bɛ Sema kɔfɛ olu b'u malo kɛnɛ kan pétrole t'u bolo bi gaz t'u bolo bi u ka jamana kɔnɔdenw bɛ ka bɔ a kama don o don i y'a faamuya b'a la o yɛrɛ ta tiɲɛna kuma ma se aw ma mɔgɔ minnu tun bɛ aw kɔfɛ tɔɔrɔ b'olu kan bi a ka bon hakili ma hali bi anw tagatɔ baarakɛyɔrɔ la an tun kan ka se baarakɛyɔrɔ la depuis fɛn mais train ye ɛri joli kɛ sira la bɛɛ tɔɲɔnen don bɛɛ tɔɔrɔlen don n'o tɛ ɲini ka coup d'état k'u ka président na an bɛ dugu min kɔnɔ n'o tɛ ɲini k'u ka président kɛ ka bɔ fanga la tɔɔrɔ b'u kan bi a ka bon hakili ma olu bɛ k'u yɛrɛ ɲini waati min na e sigilen b'i k'u kan ko duradolɛmu mɔgɔw k'a lajɛ ko Mali bɛ ka don aw ka territoire kɔnɔ i kana bila bilahi n'i ma bila maa min kɔnkiya ma kana bila i sigi ye cɛ min bɛ jamana in kunna il rigole pas Asimi tɛ tulonkɛ la i bɛ kɛ Maliyɛn ye walima i bɛ taa tunga la
i bɛ kɛ maliyɛn ye walima i bɛ mali bila o de bɛ yen i bɛ kɛ komi bɛɛ cogo komi kayikaw sigasokaw bagunukaw i bɛ kɛ komi bɛɛ ka marifa bila ka sigi yɛrɛ ma k'a dɔn ko mali ye kelen ye k'a sɔn ko mali ye kelen ye en tant que mɔkɛ ya n ka cɛ i bɛ k'i yɛrɛ nɛgɛ fu asimi i bɛ mali bɛɛ de kɛ an ta ye aw sago ala sago depuis kunu an ye kidali bɛɛ minɛ an ka armée bɛ kidali i y'a faamuya bala an ka préfet bɛ kidali an ka gouvernement bɛ kidali an ka fɛn bɛɛ bɛ kidali kidali kɛra mali ta ye ne m'a fɔ n k'an bɛ sali fitinin kɛ n ye video joli kɛ yan n ye video c'est à dire que hali ni ko in tun tɛ tiɲɛ ye en tant que ne ye n da don a la a bɛ kɛ tiɲɛ de ye hali ni ko in tun tɛna kɛ en tant que ne de ye n da don a la a bɛ kɛ de race balayira du l'homme tranquille depuis Paris hali ni ko in hakilina tun tɛ Asimi en tant que ne de nana n sigi k'a fɔ ala b'a kɛ de ala b'a valider de diyagoya depuis semaine tɛmɛnen n b'a kuma la n ko sali bɛ kɛ Kidali a bɛ cogo di kunun an ye Kidali minɛ Kidali kɛra an ta ye Mali fan bɛɛ kɛra an ta ye bi wa se b'an ɲɛ bi a minɛnw b'an bolo a fɛn bɛɛ b'an bolo an tɛ siran mɔgɔ si ɲɛ diɲɛ kɔnɔ ni Poutine bɔra la ni Poutine bɔra la an tɛ siran mɔgɔ si ɲɛ diɲɛ kɔnɔ parce que Poutine de bɛ tiɲɛ kan ni Poutine ye nkalon sira ta hali sini Satan tɛ kana dan ka k'a bolo dɛ hali ni mɛlɛkɛw de b'a kɔlɔsi mɔgɔ bɛ tagama kan n'i ye tiɲɛ bila dɔrɔn i ta tiɲɛ ne ye kɛlɛkɛminɛn kana dan ka k'i bolo dɛ n'i ye tiɲɛ bila dɔrɔn i kɛra juguw sago ye ala tɛ nkalon dɛmɛ abada Poutine ma jamana ci a ma mɔgɔ faga a ma bin mɔgɔ kan a mɔgɔ minnu bɛ ka bin mɔgɔ Ameriki filɛ nin ye hali nɔnɔmugu tɛ yen bi Ameriki filɛ nin ye hali nɔnɔmugu tɛ yen susi de bɛ ka nɔnɔmugu d'u ma gɛlɛya bɛ ɲini k'u faga Ameriki président bɔra ka communiqué ko kunasini ko Irisi ka dɔ fara pétrole bɔta kan ko Saudiya ka dɔ fara pétrole bɔta kan ko Kuwait ka dɔ fara pétrole bɔta kan k'u tɛ u sɛbɛkɔrɔtɔ u tɛ foyi fara pétrole bɔta kan ni se tun b'u ye u t'a fɔ ko dɔ ka fara pétrole bɔta kan n'i bɛ nkalon sira kan i bɛ malo de diyagoya i bɛ dɛsɛ de diyagoya i bɛ kɛ faso kumasuluden ye Mali bɛ tiɲɛ de kan o jamana tɛ yen ni Irisi bɔra la n'i bɛ se Mali la a tɛ yen aw taara ka communiqué aw y'a ka communiqué adressé mɔgɔ minnu na olu sigi b'u malo kɛnɛ k'aw ta tiɲɛna ala y'u halaki k'u kɔ jɛni k'u ɲɛ jɛni tellement k'u ka jugu o ye mɔgɔw fagalaw bɛɛ barika ban i sigi yen nɔ kana taa tunga la kana marifa bila kana kɛ maliyɛn ye i y'a faamuya b'a la i ka taa sɛnɛ kɛ i ka foro la ko Mali avion tɛmɛna u ka territoire sanfɛ n'an y'i sɔrɔ an b'i batari sauté i sigi yen k'a firi den bɔnɛ ma wolo ala jugu Kidali ye Mali de ye sɔsɔ cogo t'a la Kidali ye Mali de minɛ cogo t'a la ni k'i b'a minɛ i b'an bɛɛ de faga voilà an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ na CDR mɔgɔnin ninnu ne yɛrɛ t'a dɔn danga de b'olu kɔ i jɔ n bɛ na CDR lɔgɔcila in bilahi n bɛ taa dɔ ye k'u kɔrɔ a ye nin lamɛn dɛ. Salam alaikum, on est CDR membre bɛɛ lajɛlen fo fondation sympathisant coordination groupe WhatsApp bureau national BISIC an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen Guido Razbach tɔgɔ la bi an bɔra MCA la ka soboba la a bɛɛ b'a kalama Guido bɛ yen nɔ a ye fɛn caman fɔ an ye baro kɛ mais a ye kibaruya dɔ di ma a bɔra Razbach de da an ka guide le tsunami de la révolution malienne Guido Razbach a ye kibaruya wɛrɛ di ne ma ko k'a da aw CDR maaw bɛɛ lajɛlen tulo kan fondation bɛɛ k'a bɛ yɔrɔ min na bi a lafiyalen don basi foyi t'a la alhamdulilayi k'a bɛ ka procès ba mun préparé n'o ye Bube Saya procès ye k'a b'o préparation na o procès in k'a bɛna kɛ procès ba sabanan ye Mali kɔnɔ procès ba fila mun tɛmɛna histoire la Mali kɔnɔ Musa Tarawele ka procès ale ni Fili Dabo Sisoko ka procès donc ale ka procès ale bɛna procès min kɛ n'o ye Bube ka procès k'o bɛna kɛ procès ba sabanan ye dans l'histoire du Mali k'a b'o procès ba préparation de la a ko k'a da aw bɛɛ lajɛlen kolo kan o procès in na parce que pour que k'a ko k'a fɔ aw ye mun bɛna kɛ k'a bɛ kɛ procès ba sabanan ye dans l'histoire du Mali parce que témoignages de bɛ yen nɔ minnu bɛna taa kɛnɛ kan procès in na ko k'a fɔ bɛɛ lajɛlen kulo kan aw bɛɛ lajɛlen ɲɛna plutôt k'aw ka préparer CDR membre bɛɛ ka préparer an ka ɲɔgɔn sɔrɔ ni procès in na le 13 ko a témoignage minnu bɛna taa kɛnɛ kan an bɛna témoignage dɔw citer le 13 juin a fɔlɔ Bube denmuso bɛ taa kɛnɛ kan Bube dɔgɔkɛ o bɛ taa kɛnɛ kan o bɛ taa témoignage la Bube muso bɛ taa kɛnɛ kan o bɛ taa témoignage la Bube ka famille yɛrɛ bɛɛ en un mot olu bɛɛ bɛ taa kɛnɛ kan. Bon n b'a lajɔ yan
ko bube muso bɛ taa kɛnɛ kan bube muso kana dan ka taa kɛnɛ kan dɛ bube su ka wuli a ka taa kɛnɛ kan nin ye sake nin ko banna pewu o cɛ tɛ min bɛ se ka fɛn kɛ nin fanga in na tɛ yen i sigi k'u kan yen i kana taa baara kɛ kɔrasa ko k'a lafiyalen bɛ kaso la mɔgɔ bɛ lafiya kaso la depuis o yɔrɔ i b'a dɔn ko dɛsɛ bɛ yen e ma se ka ko dilan k'i to kɛnɛ ma k'e to kaso la e bɛ mun dilan o de la mɔgɔw b'a fɔ ninnu ma ko sagaw bila a t'u kun na foyi t'u kunkolo la ni fali bo tɛ mɔgɔ min tun bɛ kɛnɛ ma a ma se k'a k'a yɛrɛ ye k'o to kaso la u bɛ mun de dilan k'o bɛna procès-baw de dilan min ɲɔgɔn ma deli ka kɛ Musa tile la min ɲɔgɔn ma deli ka depuis ala ye nin da nin ma ko dilan ye wa nin tɛna ko dilan fo ka diɲɛ dugukolo meleke bube muso kana dan ka taa kɛnɛ kan dɛ bube su yɛrɛ ka wuli a ka taa kɛnɛ kan pa paga wulu bɛ kule sugu bɛ jɔ wa e cɛnin ne ɲɛ b'e la cogo min na e fana bɛ taa fara i ka gidi nɔgɔlen in kan ye ka n'i nɛn minɛ ka bɔ mɔgɔ da la ko e taara arasa fo arasa lafiyalen arasa ni baaraw bɛ ɲɔgɔn na arasa ye kuma min fɔ n'u y'ale minɛ ka don kaso la témoignage de bɛna taa kɛ a bɛ kɛ le 13 de a bɛ kɛ nin i b'a dɔn quoi ne y'o de fɔ ko ne tɛ se ka kɛ président ye o sinon manamanakan ma tɛmɛ nin kan hali n'u ye bube faga de bube ni fagali ka kan o Alas Balayra de bɛn'o tiɲɛ fɔ bi k'a da mun ka bube y'anw ka wari suɲɛlen sen fɛ mɔgɔ joli sara hali i bɛ bila ni ne de tun ye président ne tun bɛ bube minɛ de ka taa dulon suguba la ka mugu ci a la ka faga bɛɛ ɲɛna n t'a bila ka taa furakɛ dɛ n bɛ taa don aridinɛ de kɔnɔ n t'a bila ka taa furakɛ dɛ n b'a don aridinɛ de kɔnɔ ale ye an ka wari min suɲɛ ni mɔgɔ caman ka baara tiɲɛna ni mɔgɔ caman kɛra fatɔ ye ni mɔgɔ caman sara ale ka san n'olu ye ka danaya da kan ka kɛ minisiri ye société kelen feerela 6000 e arasiba ci ni fa de y'a fɔ sous facturation k'anw ka nafolo bɛɛ suɲɛ o suɲɛli sen fɛ i y'a faamuya la kɔlɔlɔ sera mɔgɔ joli de ma mɔgɔ joli de sara ni bube fagara bube ma mɔgɔ faga a y'aw sigi aw ju ka yen nɔ i y'a faamuya b'a la ko a bɛna taa procès kɛ aw bɛ se ka ko dilan tuguni yan aw bɛ se ka don da la tuguni yan aw bɛ k'a fɔ ko an ye mɔgɔ min faga o yɛrɛ ɲɛnama an y'o minɛ k'o don kaso la fo a sara kaso la o su bɛ se ka mun dilan tuguni aw ka gidi nɔgɔlen min tun b'an bolo jato in ka kala ala jugu yɛrɛ dɔnbali an y'o fana minɛ k'o don kaso la a ma se ka ko dilan ka to kɛnɛ a bɛ kaso la telefɔni t'a bolo a kunsigi tigɛtɔla don se t'a ye tuguni e de bɛ n'i sigi ko bɛna ko dilan ka to kaso la n'a fɔra o ma ko saga o bɛ dimi e ka saga lajɛ hali n'an sara ka kunu nin tɛ don da la tuguni fo ka diɲɛ dugukolo meleke o bɛna mun de dilan jama t'a kɔ tɔgɔ t'a la sanga t'a la jama tun b'a kɔ don min na a ma se ka minɛ ka don kaso la se tun b'a ye don min na a ma se ka don kaso la a tun bɛ se ka ko dilan don min na a ma se ka minɛ ka don kaso la a bɛ ka minɛ ka don kaso la komi n'i taara sɛ bɔ sansara kɔnɔ ka taa bila yan fɛ o bɛ mun de dilan diɲɛ kɔnɔ arasa o bube n'a ka famille bɛɛ pa paga an m'a fɔ ko bube fagara dɛ an y'a faga bi an y'a faga sini wa mun b'a kɔfɛ an y'a faga bi an y'a faga sini a pa sa a bɛ se ka mun kɛ an bɛ se ka mun kɛ an ka arasiba ci fa lamɛn dɛ bilahi ni ne tun ye mali président ye bube ninnu tun tɛ don kaso la k'an ka dumuni d'u ma n tun b'u dulon suguba de la k'u faga bɛɛ ɲɛna ne n'i ye zo minɛ k'an ka faga de a man ka taa kaso la o de ye sariya ye an ka lamɛn dɛ bube ye min kɛ mɔgɔ la a y'a lamɛn Mali adopté ni o dɔ ye dɔ de la kana fɔ ne ni y'a chef rebelle ni colonel de l'armée malienne mais n bɛ mun fɔ aw ye mun bɛ marifaw feere rebelliw ma aw yɛrɛ ka gouvernement mɔgɔw b'a la a dɔw a tigi ye mɔgɔ mun tɔgɔ fɔ o kɛra Bubayi Sumayila kelen Sumayila Bubayi bon Sumayila de tun bɛ marifa feere o rebelliw ma i y'a faamuya b'a la u k'an fa n'an baw faga a mɔgɔ minnu sara bube ka fisa n'olu ye bube ye mɔgɔ minnu faga bube ka fisa n'olu ye bube tun bɛ taa marifa di jugu ma k'u k'an fa n'an baw faga olu tɛ hadamadenw ye bube de ye hadamaden ye mais danga min b'aw kan a bɛ k'aw la ko bube muso bɛ taa kɛnɛ kan bube den bɛ taa kɛnɛ kan bube muso kana dan ka taa kɛnɛ kan dɛ a ye taa bube ka kaburu ta ka taa n'a ye a kɛnɛ kan pa paga bube ye mɔgɔw de tɔɲɔ bube ye mɔgɔw de faga bube tun man ka hali don kaso la o tun kan ka bube siri mobili de la i y'a faamuya b'a la k'a sama k'a fofo a disi kan i y'a faamuya b'a la fo lahara ka bube k'a sen siri mobili la i y'a faamuya b'a la ka juru don a kan na k'a siri mobili la ka mobili boli n'a ye fo lahara komi asimi ninnu bɛ hinɛ o ne ye ne kɛ mali président ye ni c'est que preuve mana sɔrɔ ko mɔgɔ fɛn fɛn ye miliyari 1 de détourné miliyari 2 tɛ dɛ miliyari 1 e tɛ taa kaso la tuguni bilahi n b'i jɔ kɛ bi ko n bɛ sunkalo la quoi n b'i jɔ k'i faga bɛɛ ɲɛna
comme Assimi mɔgɔw bɛ k'aw bonya Bube tun kan ka taa furakɛ Bube kɛra ministre a ye dɔgɔtɔrɔso dilan Bube a kɛra ministre a ye dɔgɔtɔrɔso dilan mɔgɔw ma sa olu ka sɔnni sen fɛ ni dɔgɔtɔrɔso tun dilanna mɔgɔ minnu tun sara u tɛ sa bi mais ala n'o ka juguya bolo u y'a faamuya bala o ye maliyɛn min faga ka bon hakili ma olu kɔni olu bɔra sanfɛ de ka cu mɔgɔ somɔgɔ t'olu ye mɔgɔ balima t'olu ye olu tɛ hadamadenw ye ninnu ye mɔgɔ hakɛ min faga ala kelen de b'a da dɔn arasa yɛrɛ ka vidéo don y'a kɛ a la ko Bube tun ye mɔgɔ fagala de ni arasa kelen de y'a fɔ a mɔgɔ min tun ye mɔgɔ fagala ye n'o tigi fagara fɛn b'o la mɔgɔ min tun ye mɔgɔ fagala ye ni mɔgɔ wɛrɛ y'ale faga kuma ma ban mais danga de b'aw bɛɛ kɔ e ka kaso kuntala dɔ de bɛ ka fara kan i bɛ k'i yɛrɛ mago sa fu i tɛ nin ka petini bila k'a ka kuma ko e de y'a fɔ a ye k'a ka nin fɔ e de ye nin don a da kɔnɔ k'i to kaso la e de ko i bɛ nin kɛ e de bɛ ko i bɛ nin kɛ bilahi ni kunsigi ma jɛ k'i to kaso la i k'a fɔ ne ma ko t'u mɔriya continue i ka jugu sagoya fɛ ne bolo tun kan ka sabali de ka hakili sɔrɔ parce que i tɛ se ka foyi dilan bi hali ni e bilala ka bɔ kaso la e tɛ se ka cɛ ka ci bɛɛ tigɛr'i la bɛɛ y'i bila parce que i ɲɔgɔn hɔrɔn koloma na Mali kɔnɔ bilahi depuis ala ka Mali da e ɲɔgɔn hɔrɔn koloma na a pan komi tinɛni kaso la k'ale lafiyalen bɛ kaso la i bɛ kasi la kaso la ko e lafiyalen bɛ hali o don an ye mɔgɔ bila ka t'i lajɛ i sigilen bɛ i masumalen i bɛ kasi la e ni lafiya depuis ala ka e da e ma lafiya e ma lafiya kɛnɛma e bɛ lafiya kaso de la ko arasa lafiyalen don kaso la hakili sigilen don a bɛna pɔrɔsow monter a bɛna y'a faamuya la Bube ka saya mɔgɔw bɛna taa y'a faamuya la nin kɛnɛ kan arasa yɛrɛ tɛ kɛnɛ min kan ala e saga ye dɛ arasa yɛrɛ tɛ yɔrɔ min na petini bɛ k'a kɛ mais c'est pas la peine bilahi fɛn bɛ yɛlɛ aw la ɲin tɛ fɛn min d'a kɔnɔ a ye continuer dɛ ne y'a fɔ e ye k'i ka manamana ko dabila k'i ka dɔgɔ ci la ba in e de sigilen bɛ ko e b'i da don politique la e bɛ arasa dɛmɛ arasa ka kabila ma se ka arasa dɛmɛ e bɛ arasa dɛmɛ ka taa min diɲɛ bɛɛ ma se ka arasa dɛmɛ e bɛ arasa dɛmɛ ka taa min diɲɛ bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ka arasa dɛmɛ a ma se ka dɛmɛ an y'a ta ka bila sanfɛ a bɔra ka bi tori don n'i y'a bila nin tabali sanfɛ a bɛ bin dɛmɛ cogo t'a lahara aw de sigilen bɛ ko arasa ye min fɔ ko Bube ma sa u y'a faga de ko témoignage bɛna ta Bube muso ka misɛn a den ka misɛn Bube yɛrɛ ka an ye Bube ɲɛnama minɛ k'a don kaso la u ye ko sugu bɛɛ ko k'an ka bila ka taa furakɛ an m'o bila o sara kaso la aw de bɛna aw jɔ an da la Bube salen kɔfɛ ko Bube muso ye mɔgɔ joli ta tiɲɛ yan ni arasibaci kelen y'a fɔ anw ye yan ko cɛni dɔ bɛ Faransi yan maliyɛn don dɔrɔzini maliyɛn don Adama Wagi i y'a faamuya b'a la ko courant a bɛ ça veut dire a tun bɛ se ka taa courant di Mali ma fu parce que a y'a kalan kɛ a dɔnniya b'a la ko yan'a ka taa courant di mɔgɔ wɛrɛ ma k'a bɛ taa di Mali de ma o petini o ŋaniya ɲɛnama ta baji min b'an bolo a bɛ se ka kɛ courant ye tile min b'an bolo a bɛ se ka kɛ courant ye i y'a faamuya ka courant di maliyɛnw ma hi sabilillahi o petini o hakilina ta k'a bɛ taa courant di maliyɛnw ma jɔn de o enfer bali Bube muso tɛ e yɛrɛ sa m'o fɔ anw ye yan o vidéo tɛ yan cɛ tun kan ka taa courant di maliyɛnw ma fu Adama Wagi maliyɛn dɔ a wolola yan k'a bɛ taa courant di maliyɛnw ma baji min b'an bolo courant ko man k'anw minɛ tile min b'an bolo courant ko man k'anw minɛ o petini tɔgɔ projet jɔn de y'a sen da ka Bube muso o sen fɛ courant ko dɛsɛ ye mɔgɔ joli de faga ni petini tun taara ka dɔnniya fara aw ka courant in kan mɔgɔ hakɛ dɔ tun bɛ courant kɔni sɔrɔ a tun bɛ mago ɲɛ mɔgɔ hakɛ dɔ ye mais Bube muso de ko i y'a faamuya la o marché bɛ tɛmɛ ale de ka tɛgɛ kan en tant que o marché ma di ale ma ale ma ta sɔrɔ o la a ma miliyari sɔrɔ o la ko courant tɛ di maliyɛnw ma n'i ye hakɛ min a taara bere kɛnɛ de ɲɛ Bube muso tɛ se ka pan baga dilan Bube muso a sen bɛ maliyɛnw fagali la parce que e filɛ nin ye ka min fɔ mɔgɔ sɔrɔla k'a bɛ taa courant di maliyɛnw ma hi sabilillahi Bube muso ko fo k'a ka kɛ marché de faut que wari de ka ta faso kɛsi kɔnɔ ka d'ale ma o la courant bɛ sɔrɔ ka taa di maliyɛnw ma cɛni ma sɔn min kɛ k'ale tɛ yurukuyuruku fɛ i y'a faamuya ale tɛ nanbara fɛ o marché ma bɔ tuguni e arasibaci kelen de y'a fɔ n'i ye nkalon da i la ala kana hɛrɛ kɛ n ye a vidéo bɛ a fɛn bɛɛ bɛ yen n'aw nana aw sigi i y'a faamuya bala ko Bube fagara de témoignage Bube n'a muso ye min da maliyɛnw kan ala kelen de b'a da dɔn o hakɛ n'o kɔmasegin de seginn'o yɛrɛ ma parce que n'i ye fɛn kɛ mɔgɔw la aw hakɛ tɛ bila ka sini kɔnɔ ala b'a yir'i la diɲɛ kɔnɔ yan c'est comme ça bon aw bɛɛ ka misɛn Bube ka misɛn a muso ka misɛn a den ka misɛn Bube ma sa an y'a faga de à part ça a bɛ se ka mun kɛ foyi wulu bɛ kule sugu bɛ jɔ
wulu be kule sugu be mais danga de baw beko bube muso ana bube ite billahi danga de baw beko ay pampa ko mtineni de paw fa be balola ni nyana ma mine ka do kaso la o ma se ka kodla o salen ko fada be na mundla aw jigi be droit de l'homme mununka olu ni kono ku be de kele yan bolo bi on ga plainte be no sanction na be chukoti on ga plainte be no sanction na be chukoti aw jigi dalen be droit de l'homme mununka de olu de an faso ci olu de an balmo fa olu de an ga jamana ci e be ta mun droit de l'homme ko fo lu ye olu be ta mi aw malo wati na ta tien wati de sera billahi har nan sara ka kuna uti sera ko dila mali kono ay ta aw firi firi karasa e min fo ko e tinyade ay ta aw firi firi ko bube masa ko ya farade aw danye kuma ko fa tse ka pa parade la wulu be kule sugu be jo kuma fa na ba fle wulu be kule sugu be jo comme aw kwanya farade anya fara a pas sabsi ka munke asimi be kuluba ka se woro nyimi ne rebe français benjia na folo ben kwa sugu be ben ku a pas sabsi ka munke absi ka munke a part kuma ko fe kuma temeno ko fa absi ka munke aw kana dan ka ta nyogo de ay ta nyogo ne fo makoron ka so ay ta nyogo ne fo Joe Biden fe a part sa pa parate batili ya fode ko bube de tume ka marfa fere o roberuma bube de tume ka marfa fere turali suma batili ya foya o marfa fere ele mo joli fara mali kono ay marfa min di turali suma o mo joli nimbu o mo joli fara o lute hata ma de unyete o lute mo ye bube kaf sanu luye ni minke mo la ala be fenkila minka juguno lutaye koma sege ne hakani tachien de sera bube numa e ma bube ye sigi mali kono da barabaya la ka le ka jugement kala le ka procès kala a kede tuntara kede datura chami be mali kono e bado asimi fama warsun asimi yera ma warsun asimi tumbe foron de la kana ka transi soroy ka e façon na folo sun aba be kara kono no ateta furake rosi fanta munu minano tumba bulo kaso la lutra furake lutra furake aye mogo munun ta cɛ olu tara furakɛ ya k'an bali dɔgɔtɔrɔso la k'an bali kɛnɛya la k'an ka nafolo bɛɛ suɲɛ ka kari o kɔnɔ o kɔnɔ o tɛ kojugu ye zon bɛ tile ka minɛ suguba la o bɛ faga n'an ye zon kɔgɔlenba fɛn fɛn minɛ an b'i don kaso la i tɛ taa furakɛyɔrɔ si n'i bɛ sa i bɛ sa ye o de y'a solution ye ka kɛ ministre ye depuis 1960 dagolo yan'a ka taa furakɛ kɔfɛ pour que a ma dɔgɔtɔrɔso dilan mali kɔnɔ pour que a m'an ka wari k'a kɛ cogo la mais k'an faga anw ye se sɔrɔ bi k'i minɛ k'i don kaso la an bɛ hinɛ la va te faire foutre va te faire foutre e wa wulu bɛ kule sugu bɛ jɔ pa paga tɛ bɔ nin na a ma sa an y'a faga de a part sa a bɛ mun kɛ komi aw ko k'an y'a faga de an y'a faga piyan ale ma mɔgɔw faga ale ma mɔgɔw ka nafolo suɲa a m'an ka jamana ci ya mɔgɔ min bɛ taa marifa feere terroriste ma i ma jamanadenw faga i ma jamana ci ya ne m'a fɔ Ali Bacili de y'a fɔ n bɛ segin ka k'a la n'a ka da ta plainte de Bacili kama filɛ ye Mali adopté ni o dɔ ye dɔ de la ka na fɔ ne ni ancien rebelle ni colonel de l'armée malienne ye mais n bɛ mun fɔ aw ye mun bɛ marifaw feere rebellew ma aw yɛrɛ ka gouvernement mɔgɔw b'a la a dɔw a tigi ye mɔgɔ mun tɔgɔ fɔ o kɛra Bubɛ ye Sumayila kelen Sumayila Bubɛ ye a y'a fɔ ko jugu bɛ tɛmɛnin kan a ye mɔgɔ joli de faga n'i ye mɔgɔ joli de faga ka taa marifa feere jugu ma u k'i yɛrɛ denw faga u k'i ka jamana ci u k'i ka jamana kɔnɔdenw faga ko Bube de tun bɛ taa marifa feere an jugula mɔgɔ ma u k'an faga anw y'o tigi don kaso la n'o sara alhamdulillah c'est fini n'o sara o y'a bannen foyi tɛ bɔ a la foyi tɛ bɔ a la pa paga a ye min kɛ mɔgɔ la o hakɛ de wulila a nɔfɛ a sara nin sa cogo la e ni ala na kɛ a tɛ minisiri kɔrɔ u ka taa sa kaso de la ça veut dire k'a ye kojuguba de kɛ mɔgɔ la a ye mɔgɔw tɔɲɔ de o hakɛ de y'a to n'a sara kaso la minisiri n'a tun y'a kɛ fantanw ye ka jamana kɔnɔdenw ka wari k'a kɛ cogo la Asimi kana dan bonya ma dɛ bila a tun tɛ se Bube la mais Bube m'a kɛ ka ɲa de o de y'a lase kaso la o de y'a to n'a sara nin sa cogo la parce que a ye mɔgɔw tɔɲɔ de susɛti 1,7 sɔrɔdasiw tun tɛ dumuni sɔrɔ waati min na Ogosago tun bɛ ka ci waati min na an ka dugu tun bɛ ka jeni waati min na wari dira ninnu ma k'u ka taa don minɛn na u y'a bɛɛ dun n'o sara nin sa cogo la an b'a fɔ ko alhamdulillah wulu sara bilahi ne de b'a fɔ wulu de sara wulu plainte tɛ dɛ n'a ka di an ye n'a ka di a y'anw faga ko anw déterminé don wa sabu que hali n'anw sara bi pa paga a bɛ komi aw ye su faga mais ala ka tiɲɛ anw tɛ tɛmɛ a kɛrɛfɛ
n'a ka da aw ye a ye anw faga n'a ka d'aw ye fɛn fɛn ka d'aw ye a y'a kɛ anw na mɛ an bɛ ala de ta lase a bana jugu fura ye fura jugu ye a ye mɔgɔw faga de ka mɔgɔw ka nafolo suɲɛ k'an ka jamana ci ka taa marifa feere y'a faamuya bala terrorisiw ma u k'an balimaw faga ali bacili de y'a fɔ de a n'o sa ne mɛ ko asimi ninnu bɛ hinɛ de o bu bɛɛ bɛ minɛ don min na n bɛ peine de mort b'an ka constitution kɔnɔ peine de mort bɛ yen a bɛ minɛ don min na n b'a lajɔ suguba la ka kisɛ don a nun fɛ bɛɛ ɲɛna o t'a bannen ya n'i y'a mɛn ko poison dira a ma a ma taa furakɛ o tɛ molobaliya ka taa don kaso la ka taa furakɛ kuma caman a bɛɛ molobaliya i b'a minɛ dɔrɔn i b'a kun ci bɛɛ ɲɛna o de kan ka kɛ zon faga cogo ye ala jugu ka firi bɔnɛ ma wolow ko abobe masa o y'a faga de an y'a faga piyan a part ça a bɛ se ka mun kɛ kuma kɔfɛ mun bɛ yen n'a ka d'a a ye taa droit de l'homme ta aw ka sigi aw kɔnɔ ye n'a ka d'aw ye a ye taa droit de l'homme ta fo lahara ka na n'a ye paga tɛ bɔ a la bube sera don min na a fɔra ko autopsie ka kɛ ko ayi bi aw de bɛna aw jɔ aw ɲɛna ko bube muso bɛ taa kɛ témoin ye a den bɛ taa kɛ n'u taara kɛ a part o bɛ mun kɛ olu jigi dalen bɛ mɔgɔ minnu kan an y'olu gɛn ka bɔ an ka jamana kɔnɔ hali téléphone t'an ni ɲɔgɔn cɛ an ka sira foyi t'olu la olu bɛ se ka mun kɛ anw na wulu bɛ kule sugu bɛ jɔ coopération b'a ni réussi cɛ bi accord de défense b'a ni réussi cɛ bi o cɛ tɛ diɲɛ kɔnɔ min bɛ se ka maga na n'i magara na satan de Poutine b'a ci an bɛɛ bɛ taa lahara siɲɛ kelen o mɔgɔ tɛ yen bi faransi tɛ dɛ hali ameriki tɛ se ka bin an kan bi réussi b'an bolo accord de défense b'a ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ komi den n'a ba mali ni réussi bɛ ten de den n'a ba n'i k'u bɛ maga mɔgɔ den na bilahi fo n'a dɛsɛra dɛ sinon a t'i to yen fo n'a dɛsɛra anw ni réussi b'o cogo de la cɛ o cɛ mana fɔ i bɛ bin mali kan bi Poutine bɛ ka min kɛ kɛra in na a b'o k'i la an yɛrɛ fana bɛ dɔ de i kan se min b'a ɲɛ an fana b'o boli i kan wala aw t'a sigi yen nɔ ko ne t'a dɔn tuma ninnu ɲa tɛ nin petini ye video joli de kɛ n taara arasa lajɛ kaso la dɛ arasa ko tan dɛ cɛ tɛ nin fana minɛ ka bila sentiment tɛ ye o a ye ninnu minɛ k'u bɛɛ bila kɔnɔ dɛ hɛrɛ bɛ si hɛrɛ bɛ tile n'a ka di o k'a fɔ an ye dictateur ye n'a ka di o k'a fɔ an ye cɛ démocratie tɛ jamana jɔ n y'a fɔ siɲɛ jɔ la a tɛ jamana jɔ nkalonfin ma tɛmɛ a kan mɔgɔ minnu ye démocratie créer olu ye mɔgɔ joli de faga k'u ka jamanaw jɔ o binna jamana joli de kan k'u ka jamana jɔ o ye démocratie ye yan nkalonfin don a jamana bɛ l'état min kɔnɔ cɛ o cɛ mana bɔ k'u bɛ jamana lagosi bilahi fanga k'i minɛ k'i don kaso la ni fanga ma se k'i minɛ population yɛrɛ ka wuli kama k'i ju tigɛ o t'a bannen yan o y'a bannen ye an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen an bɛ na an ɲɛ bɛ musokɔrɔba dɔ fana la a ye nin fana lamɛn dɛ taa tiɲɛ de sera mali politiciens ma o bilahi tellement k'u joli ma ka go hali wulumuso ni bobi asimi nana dɔrɔn sara fɛn fɛn tun bɛ di politiciens ma a y'a bɛɛ tigɛ e ala nin cɛ in sara bɛ ala de bolo bilahi asimi sara bɛ ala de bolo o cɛ tɛ yen min bɛ se asimi na anw ka nafolo de tun bɛ ta k'a di politiciens ma politiciens minnu bɛ tila ka anw faga politiciens minnu bɛ tila ka taa marifa di jugu ma k'u ka maliyɛnw faga o politiciens ninnu asimi nana wari min tun bɛ d'u ma san kɔnɔ a dɔw IBK ka parti ta tun bɛ ɲini ka se 1 milliard ma IBK ka parti Soumaïla Cissé ta miliyɔn 700 Musa Mara ta an t'a dɔn 200 millions jamana nafolo tun bɛ cɛ ka taa di nin lagasa ninnu ma i y'a faamuya waati min na ji tɛ yen kɛnɛya tɛ yen lakana tɛ yen minɛn tɛ yen jamana bɛ faillite la san o san an ka wari bɛ ta ka di politiciens ma Asimi o de jɔ o dimi de ye ninnu minɛ i ɲɛ t'a la a bɛɛ fasalen a bɛɛ nɔgɔlen e ka a ye ninnu lamɛn dɛ. bin kɛnɛ jeni faga o de bi ni maliyɛnw y'a to a ka sira sɔrɔ kɔni ni maliyɛnw y'a to a ka sira sɔrɔ ne bɛ mun fɔ an ka organiser ni faamuyali mun tɛ nin ɲɛmɔgɔ ninnu na a ka dɔn puisque Umaru Mariko fɔlen ka a bolila kun mun na n dɔgɔkɛ Mohamed Ture ko k'u b'a fɛ ko k'a da di a yɛlɛla ko Umaru dun tɛ mɔgɔ ye mɔgɔ mun da bɛ di. bon jɔn ka nin lajɔ nin yɛrɛ falen dulɔ la a nɔgɔlen a fasalen ko gawo fɔ kɔngɔ de bɛ ninnu bɛɛ la Umaru Mariko ma se ka ko dilan k'a to Mali la o bolilen o ko da tɛ de fɛn da dera min to Umaru Mariko ne t'a dɔn ninnu bɛ réfléchir cogo min na quoi ça veut dire que u sigilen b'u malo kɛnɛ de kan mɔgɔ min malola f'a bolila ka bɔ a ka jamana kɔnɔ e bɛ t'i sigi k'u b'o défend i tɛ jama ye i ɲɛfɛ i tɛ jama ye kɔfɛ mɔgɔ tɛ tugu a kɔ ne y'a fɔ yan Mali politicien aw kɛra su de bilahi hali dumɔgɔ tɛ sigi aw la hali soso t'aw kin tellement k'aw ye mɔgɔw tɔɲɔ bɛɛ banna aw la mɔgɔ si t'aw fɛ ko u ka organiser a bɛ organiser ka taa min
aw ni peuple te hakilina kelen na peuple te aw fɛ jamana tun b'aw de bolo kunu foyi ma sɔrɔ aw bɛɛ kɛra milliardaire tigi ye Mali population b'aw bo viser ni muso nɔgɔlen fana sigilen bɛ yen ko i y'a faamuya b'a la ko Mariko ka dɛmɛ politicien ko ka organiser Mali politicien bɛɛ kɛra su ye u joli ma ka go bɛ hali musonin bo bɛ k'a da mun kan kunu mara tun b'olu de bolo ni tɔɲɔ tɛ an ma hɛrɛ sɔrɔ ni dusukasi tɛ an ma hɛrɛ sɔrɔ u y'u ka mara bɛɛ kɛ i y'a faamuya b'a la anw tora fantanya ni bana ni i y'a faamuya b'a la kɔngɔ ni minɔgɔ de la an ka mɔgɔ sɔrɔ bi min bɛ ka hɛrɛ di aw ma an k'an tɛgɛ bɔ o bolo ka taa di an fagabaga ma wa an tɛ bɛn an tɛ sini mɛ komi bana de bɛ aw la aw kunkolo tɛ baara kɛ hali aw da ta tiɲɛ de kama a bɛ taa aw sigi tuguni k'aw lebu tɔ yira mɔgɔw la e sigilen filɛ kɛnɛ min ka lebu kɛnɛ don i sigilen filɛ kɛnɛ min ka malo kɛnɛ don e yɛrɛ sabu hali i yɛrɛ kumatɔ ɲugun bɛ yɛrɛ la muso min filɛ k'olu bɛ Mariko dɛmɛ a yɛrɛ kumatɔ a ɲugun b'a yɛrɛ la i ɲɛ t'a kumacogo la kumada yɛrɛ t'a kun mɛ taacɛn ni halaki de sera o ma Mariko tɛ se ka dɛmɛ Bubu Sise tɛ se ka dɛmɛ Arasbachi tɛ se ka dɛmɛ i y'a faamuya ba a jugusago ninnu si tɛ se ka dɛmɛ parce que kunu danaya tun b'u kan mɛ an ma foyi sɔrɔ ni tɔɲɔ tɛ ni dun ye hali bagan tɔɲɔ a bɛ ye k'i to yen kuma ma se hadamaden ma i ka bagan n'i y'a tɔɲɔ bilahi a bɛ taa kun fɛ a bɛ ye k'i to yen kuma ma se hadamaden ma ninnu ye anw tɔɲɔ de k'an ka nafolo suɲɛ k'an ka jamana ci i y'a faamuya bala ka minɔgɔ bila anw na ka kɔngɔ bila anw na ka anw ta tiɲɛ ka Mali ta ka da lɛfɛ kɔnɔ ka taa di tubabuw ma accord de défense min bɛ anw ni Faransi cɛ n'i ɲɛ dara kan i bɛ sa accord d'Alger n'i ɲɛ dara kan i bɛ sa Faransi président tun bɛ bɔ Faransi ka taa jigin Gawo anw ka mɔgɔw tɛ consulter foyi ka Mali kɛ komi a ba ka ganforo nin bɛɛ kɛra aw de tile la bi aw bɛ n'aw sigi k'aw politicien k'aw ka wuli ka jɔ a bɛ taa min a bɛ taa kun ci kogo la mɔgɔ si t'aw fɛ Mali kɔnɔ mɔgɔ si t'aw fɛ Mali kɔ kan i y'a faamuya la hali samiya bo mɔgɔw b'a fɛ ka tɛmɛ aw kan hali bo kasa ka di ka tɛmɛ aw kan bo ni mɔgɔ ye bo fara bi a kasa bilahi o ka di ka tɛmɛ aw kan vous êtes nuls de nilards Mali politicien aw sara aw balola bi mɔgɔ si mago t'aw la ɲɛ t'a la aw tɛ se ka jama labɔ nafa t'aw la mais e sigilen filɛ kɛnɛ min kɛ imagine i yɛrɛ ɲugun b'i yɛrɛ la ko ka Mariko dɛmɛ Mariko bɛ Côte d'Ivoire o bɛ dɛmɛ cogo di Mariko bɛ mais ko c'est que Ala y'a dɔn ko ninnu de ye faso ci i ma ye u bɛɛ ta tiɲɛ cogo filɛ u bɛɛ ta tiɲɛ cogo filɛ u bɛɛ lebu cogo filɛ tellement que mɔgɔ ka danaya tun bɛ Mariko kan ja jugu sago tɛ Ala ka hinɛ aw la quoi n b'aw bila yan n b'aw bila yan ka bɛɛ lajɛlen fo Isa Kante n ka foli b'i ye ka bɛɛ lajɛlen fo Jusqu'à Mete mɔgɔ fɛn fɛn bɛ kɛnɛ kɔnɔ k'aw bɛɛ lajɛlen fo an bɛ ɲɔgɔn bolo hali bi an jɔlen ka to ni sentiri kelen o de tun bɛ an cɛ ma an ka kɛ sentiri fila ye ni fila don an ka kɛ saba ye ni saba don an ka kɛ naani ye hali bi an jɔlen ka to ka faso kumabɔ la patrie ou la mort i y'a faamuya mɔgɔ faso ka bon ni fɛn bɛɛ ye hadamaden faso a bila fɛn bɛɛ sanfɛ an ka sa an faso nɔfɛ wa an faso tɛ se ka k'an ta ye fo k'an jɔlen de ka to an kana saliya i y'a faamuya bala an ka courage ta komi Aras Bala yira don o don vidéo kɛ ça fait mal vidéo kɛ filɛ nin ça fait mal a bɛ jouer mɔgɔw kan a bɛ jouer mɔgɔw kan mais an bɛ k'a kɛ mun de kosɔn an faso bɛ se ka segin a danbe kɔnɔ cogo min na kuma ka jugu mɔgɔ ma a bɛ jouer mɔgɔw kan de mais an bɛ k'a kɛ ka da mun kan an faso ka kɛ an ta ye n'an faso kɛra an ta an bɛ lafiya ni baara kɛra tiɲɛ kan mɔgɔ tɛ taa tunga la tuguni an ka kɛlɛ kun bɛɛ fɛ i ɲɛ t'a la n'an y'an da don ko ko la barika bɛ don ko la i kana dan bonya ma dɛ n'an y'an da ɲɛsin ma i bɛ malo ye wa i ta bɛ tiɲɛ mun de y'o kɛ barika ni tiɲɛ barika ni tiɲɛ an ka baara kɛ tiɲɛ kan jɔlen ka to vidéo ka partager vidéo ka bila groupe kɔnɔ min bɛ se ka kuma min bɛ se ka simi dɛmɛ cogo min na a dɛmɛ ten ni bɛ se ka kɛ ji duguma ni bɛ se ka kɛ sanfɛ ni bɛ se ka kɛ ni dabara ye ni bɛ se ka kɛ ni nafolo ye an bɛɛ k'an cɛsiri walasa faso in ka kɛ an ta ye n'a kɛra an ta ye an lafiyara sanu b'an bolo jama b'an bolo pétrole bɛ yen lithium bɛ yen c'est à dire que hali kabakuru min tɛmɛtɔ o carré kɔnɔ i y'a faamuya la n'i sen gosira la n'i b'a ta k'a fili kɛrɛfɛ a bɛɛ bɛ mago ɲa hali fiɲɛ min bɛ tɛmɛ Mali kɔnɔ a bɛɛ bɛ mago ɲa i y'a faamuya bin minnu bɛ falen ma foyi tɛ Mali kɔnɔ n'a tɛ mago ɲa mais anw de tun t'a dɔn bi an nana bɔ a bɛɛ kalama Mali ye banna jamana de fɛn bɛɛ bɛ Mali bolo mais mɔgɔ ko de tun bɛ an na an ye mɔgɔ sɔrɔ bi n'an y'an cɛsiri hɛrɛ b'a kɔfɛ n'an y'an cɛsiri lafiya b'a kɔfɛ n'an y'an cɛsiri kɛnɛya b'a kɔfɛ mais en tant qu'an m'an cɛsiri k'a ka sɔrɔ bi a tɛ sɔrɔ bi dɛ an bɛ wuli ka baara de kɛ n'an ye baara kɛ hɛrɛ bɛ sɔrɔ o kɔfɛ hakɛtɔ bɛ kuma kɔnɔ wasalamu
On a balimakɛ de tun bɛ ɲɔgɔn fɛ Aras Bala ira de l'homme tranquille depuis Paris sɛgɛn bali ɲina bali an b'an faso défend fo an joli laban hali n'an bɛ ŋunuma de ka video kɛ hali n'an bɛ dan côté kelen de ka video kɛ nin sira in anw t'a bila bi an t'a bila sini Fansu an tɛ nin sira in bila an t'a bila sini anw ye marakaden halalaw de anw tɛ fɔnɔ ka tila ka nɛmu n'an donna ko min n'an donna de an bɛ taa n'a ye fɔ lahara ka faso défend fɔ lahara hakɛto bɛ kuma kɔnɔ wasalam bi ka